Actuellement dans le club Mali kono Mali ko ka anga fulni tanu be aw be foko bismillah akado bor keneka bagru baw fle niya chien follow direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat ka donc renkene buluda vulgarisation des tests d'urbanisme et de construction au Mali tokola abena wala wala soro donc bari kono mekalo klitan kile ni ale do na famani Mali rasta obulu anka amuni la ko do ni do ina nyina mayla abena wala wala soro donc bari kono aw bisimila okura akadon kibar keneka ina fantunya fena tugomina bakurbawla journée de vulgarisation des tests d'urbanisme et de construction tago folo baro bulo daleno kabe join kalo kli woro ka tabla kli shegi samba fla ani mugannani ni obeke urbanisme et de l'habitat direction nationale la ni ndoy haklina tara département naga section syndicale fe abe wala wala soro maymuna dawfe wala saka maw kuna fonia aninga jamana de kalan sojo sharia kan Malika cakeda minga bara nyeshine no sojo sharia kan ale bena si ka fo belebele do blasen kan juin kalo kle woro nata babi min sugandira ni si ka fo kama ode ka sharia la bato munu me dugu sigi choko ani sojo kan wala sa beni kiri be se ka men jamana kono togomi. La journée proprement dite est prévue pour le 6 juin au CICB pour le thème respect des textes législatifs et réglementaires en matière d'urbanisme et de construction. Anga ni donkerekerene minake juin kalo kile woro kata bla kile shegina direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat la ababuye saria labato munu be dugu sigi togo ni sojo kan wala sa be ni kiribi se ga metogo mina anga jamana kono anye ni don sigi kadaka anga bara nyeshinu no sojo ni dugu sigi togo kan anya jatemine tuguni ka foko mautika saria chama labato ode kama anya lawili wala sa ka se ka maula kuna funia édition dans les jours à venir, toujours dans les mesures de mieux édifier les acteurs et les usagers population. Les avantages, ce sera de les approprier des textes et en même temps aussi de connaître comment mieux appliquer les textes. Parce que chacun de son côté essaie d'interpréter les textes à leur faveur. Donc nous allons bien les expliquer comment les textes doivent être appliqués sur le terrain. Ni no imena labe Mali cakeda minga bara nyeshine no sojo ani dugu sigi chogo kan olini uwa senika ga bolo di nyogoma kono wala saka maw kuna funia sojo sharia kan ani ka gere nyogonya sinsin so barakelaw ni nyogonche. C'est l'arrêté de désignation qui désigne les agents chargés de la brigade et du contrôle. Et leur mission, c'est le contrôle des constructions. Arrêté de désignation, olu de be mogo suandi kata keneka. Wa olu ka bara beneno sojo taw koloshilima. Papier ko ta fanfait, oni anyogona cha. Ils sont habilités à adresser des PV qui sont adressés au niveau des tribunaux des communes concernées. L'opération la plus répandue, ça c'est le lotissement qui est connu de tout le monde. Bon, après le lotissement, c'est l'opération de réhabilitation urbaine. Anga bara mi lakodeno no kosebe o lotissement yi o kofe ani meri mogo jera ka bara do ke nyogon fe yasa ka se ka sigida lakana ni maw ye sariyaw labato anafa bi se bela jelema N'importe qui peut venir faire le lotissement sans pour autant respecter les procédures qui peut contribuer à l'amélioration des conditions ou des cadres de vie des populations. Adon kama si ka fo wero bena labe munu mena boli babu chaman kan ina fo dugu kanga sigi chogo mina malila foroba chake daw ni kenya de ka permis me soro chogo mina ma munu se kanga ye sojola ani sharia munu kanga ta domaine foncière la ona nyogona chama. Et ces acteurs clés, on les appelle les professionnels du bâtiment. Donc ces professionnels du bâtiment, c'est des ingénieurs des constructions civiles. Maubuya munu ka bara nyeshino no sojo ani sojo la koleshilima yasa kasara gana soro ola urbanisme joro ka bon kosebe o be kofe bolo la barakelaw fana ka fambala inafo maçon plombier negesirela olu fana joro be sojo la financement dans les projets de construction souvent en collaboration avec les autorités publiques pour le développement de logements sociaux ou d'autres projets d'infrastructure. Malika cakeda minga bara nyeshine no sojo ani dugu sigi togo kan kama ani ka lakoloshilu ke yasa u ka se ka labatu Mali fan bela o kum ne konana na ni ndo intara yasa ka shariaw da mawkulu kan min be talige sojo ani dugu sigi togo kan akene den fa ya tara ka di Mali ministre minga bara nyeshine no so dugu ani domaine koma ni tunye maymuna daw ga solo ni vulgarisation des tests d'urbanisme ka
a bɛ wagati jan bɔ Mali jamana kɔnɔdenw jɔrɔlen don ni nin kurantigɛ ye nin waleya in bɛ ka maa caman bila pano san na min na maa caman bolo a nafa ka bon ka tɛmɛ groupe sanni kan pano feereli kɛlen don baara nafaman ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi walasa ka kodɔn nin ko in na an ka jɛ an ka Nana Karija Kone ka sɔrɔliw lajɛ. An bɛ wagati min na iko sisan an ka jamana bɛ ka wagati gɛlɛnw tɛmɛ jango kuranko ta fanfɛ ni o ye kurantigɛ banbali ye ka kɛ ni o waleya in ye an ka jamana kɔnɔ maa camanba de kɛlen don k'i ɲɛsin fɛɛrɛw ma n'o ye pano solaire ye ni o ye fanga sɔrɔ ni wagati laban ninnu na an ka duw kɔnɔ baarakɛyɔrɔw la ani feerelikɛyɔrɔw la u n'a ɲɔgɔnna caman bɛɛ b'a san ka da i ka sɔrɔ cogoya kan bi pano solaire kɛlen don ka fanga sɔrɔ groupew kan ni maa caman b'a yira k'a fɔ ko o nafa ka dɔgɔ kosɛbɛ wa fɛn min ye pano solaire ye olu fana sɔngɔ yɛlɛnna kosɛbɛ an bɛ wagati min na mun de nana ni sɔngɔ yɛlɛn in ye nin waati in na ne kɔni ka jateminɛ la a ta yɔrɔ man gɛlɛya fɛn bɛɛ n'a waati don campagne min mana wuli o feerebaga bɛ caya mais nataba fana bɛ caya an kɔni an b'a nɔ la stable an tɛ fɛn fara kan mais dɔw bɛ fara kan i bɛ sugu jateminɛ i b'a sɔrɔ ni yalala e bɛ k'i ta feere min na dɔ b'o sanfɛ a bɛ ka sa i fana bɛ nata i bɛ taa yɛlɛ mais nafa t'a la quoi a bɛ gɛlɛya de lase jamanadenw ma wa feerekɛbaga bɛɛ pano feerela bɛɛ kan k'a dɔn k'a fɔ ko i tɛ k'a feere dunan ma i bɛ k'a feere i ka jamanadenw de ma i kan ka nɔgɔya u ye pour que kuranko gɛlɛya in an bɛɛ ka se ka bɔ a gɛlɛya kɔnɔ nɔgɔya la k'a sɔrɔ a ma basi lase an ma. I n'a fɔ maliyɛn caman Alifa Tarawele ale b'a yira k'a fɔ ko pano nafa ka bon ni groupe ye wa a b'a hakilina fana fɔ an ye a sɔngɔko kan. Pano de nafa ka bon ni groupe ye pano parce que ale ye installation kelen donc n'i ye pano ɲɛnama san ka minɛn ɲɛnamaw fana sigi ka installation ɲɛnama kɛ donc o y'o bannen i bɛ san caman kɛ i tɛ maga a la tandis que n'i ye groupe san cɛ carburant ko a ma nɔgɔ bon n'a chauffeur fana a bɛ jɔ bon kurantigɛba in de bɛ ka prix yɛlɛn parce que fɔlɔ pano mɔgɔw tun t'a jate kosɛbɛ a prix yɛlɛnni fasa pano genre fana tɛ kelen o de fana b'a kɛ donc dɔ da ka gɛlɛn ni dɔ ye. Monsieur Haidara ale hakilina kɛra dɔwɛrɛ pano ni groupe ni ɲɔgɔn cɛ. Ni kuranko janya tɛ groupe de nafa ka bon mais comme déjà que a kuranko ka jan donc i b'a kɛ pano ye quoi sinon groupe de nafa ka bon ni kurantigɛ juguyali tɛ n'a sɔrɔ kuran bɛ tigɛ 2 heures à 3 heures groupe de nafa ka bon parce que ni ye pano installé ka ban climatiseur kelen un demi kelen ka pano installé ka ban moins de 1 500 000 donc ni kurantigɛ tɛ o ye san caman facture ye quoi bon pano si ni 1 500 000 pano la i tɛ se ka san 5 kɛ cogo si la fɛn dɔ bɛ tiɲɛ quoi i b'o fali donc n'i y'a jateminɛ mɔgɔw b'a filɛ nafa min o si nafaba tɛ quoi a kɔlɔkɔlɔ b'a la quoi mais mɔgɔw t'o ye fɔlɔ mɔgɔw ka girin pano ni samiyɛ sera perdi ba de bɛ laban ka na pano kan kaba yeguru b'a caman jeni ibiri min bɛ sigi sanpɛrɛn de ka jugu olu ma quoi mais mɔgɔ caman ɲɛ t'o la sisan bɛɛ bɛ ka girin ko pano quoi groupe nafa ka bon n'a ye quoi. Pano nafa fɔlen kɔfɛ Fajala Keita ni ale ye pano feereliya ye bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma. Pano suguya ka ca dɔw bɛ bɔ Allemagne dɔw bɛ bɔ Chine mais a ɲuman yɛrɛ kɔni plaquette bɛ ɲɔgɔn ye a kasi ye 35 000 ye mais dɔw b'a feere o sanfɛ mais ne pour que nin bɛɛ ka nɔgɔya ne bɛ an ka autorités fana n b'a ɲini u fɛ u ka na ni faveur dɔ ye pano feerelaw kan en un mot courant min bɛ baara kɛ tile la o minɛn fɛn fɛn n'a bɛ na an ka faamaw kan ka nɔgɔya kɛ k'a contrôler nɔgɔya ye mun ye n'i bɛ don n'a ye n'a bɛ dédouaner u ka dédouanement in bin ka bɔ a la minnu bɛ na n'a ye u bɛ na n'a ye nɔgɔya la minnu b'a san olu fana b'a san nɔgɔya la. Fɔlɔfɔlɔ la pano kun matarafalen don kosɛbɛ yɔrɔ mabɔlenw de la nka an bɛ wagati min na i ko bi ka kɛ ni kurantigɛ banbali ye duguba kɔnɔ panow kɛlen don fɛɛrɛ ye mun kanunen don kosɛbɛ maa caman fɛ o min kɛlen don sababu ye a feerekɛlaw bɛ ka se k'u dahirimɛ sɔrɔ baara in na. I n'a fɔ san tɔw 11 mai ni ale ye Bob Marley ka saya ko fɔ ni ale ye reggae dɔnkilidalaba ye nin don in bɛ laɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ san o san an kan ka mun de faamu ɲinan ta la Keka Kone ni ale ye Mourasma président ye bɛ a hakilina di Fatumata Tarawele ka kuma bara la an ka jɛ an ka ale ka lasew lajɛ. 11 mai bamanankan na b'a fɔ a ma ko tabata kalo tile 11 o kɛra don ye Bob Marley soma yɛlɛmana don ye. An bɛ se ka min fɔ dɔrɔn san o san diɲɛ kɔnɔ kabini a tanyana fo ka na se bi ma ani maa minnu ye jɛɲɔgɔnko ye miiriya la ni olu yɛrɛ saw ye
k'u hakili to a ka ko kɛlenw na donc cadre kelen kɔnɔ Mali kɔnɔ Alasaw ka lamagatɔn min bɛ yen n'o ye Murasima ye a kɛlen don ka waraba dɔ labɛn min kan ka kɛ sini maison des jeunes na tuma de 16 ka taa se a 18 waatiw ma bon tubabukan na a thème ko cohésion sociale socle du développement durable et de l'unité k'o labɛnnen don an bolo ani Mali kɔnɔ fana an ka bureau bi fan o fan bɛɛ wulilen don ka labɛn dɔw kɛ Segu b'o la Sikaso b'o la Ɲɛna b'o la Kucala Mopti voilà olu bɛɛ bɛ lamagaw kɔnɔ nin don in kama en tant que mouvement ba Mali kɔnɔ ni ko kɛcogo falen c'est pourquoi ɲinɛ kɔni a conférence de ka ca n'o ye Gora ye Alasaw fɛ yen o ye ka hakili jigin kɛ Bob Marley ka taɲali la a ka soma yɛlɛmani k'a jira k'a fɔ ko Alasaw ka ye cogo la saya tɛ yen wa ba tɛ sa an bɛ don min na i ko bi UNICEF bɛ jamana o jamana kɔnɔ i bɛ Bob Marley ka don dɔ recevoir parce que ambassadeur do UNICEF la a bɛ ban kuma min a nɔfɛ mɔgɔ minnu n'a kun ka surun kosɛbɛ ni don o don olu b'a sen kɔrɔ o kun bɛ taa mɔgɔ 30 la donc a nana diɲɛ na famille kun t'a la mais a bɛ taa kuma min a ka famille kun bonyana kosɛbɛ o ye maaba bɛɛ ye donc an bɛ se ka leçon min tirer a la o ye ko an ka kɛ mɔgɔ ɲumanw ye an ka kɛ maa cɛsirilenw ye an ka kɛ i n'a fɔ Bob Marley. Nin tun ye Kika Koniga lasew ye 11 mai ko kan Fatumata Traoré ka kuma bara la. Ligue des Champions ni ale Europe ɲɔgɔn dan dolanciba ye b'a yɛrɛ sɔrɔ a kun cɛli wagatiw la ni Real Madrid and Dortmund ye jɔn de bɛna ɲinan jɔnjɔn lawuli sanfɛ ni dolancijɛkulu fila in na ni o bɛ kɛ juin kalo tile fɔlɔ nata Andrekaw fɛ yen nɔ Angleterre jamana kan u ka stade Wembley na a bɛ walawalali sɔrɔ Awa Jawara fɛ. Équipe ba fila minnu y'u yɛrɛ sɔrɔ Ligue des Champions kɛnɛ kan olu dɔnna. Ligue des Champions n'o ye nansaraw ka ɲɔgɔn dan dolanciba ye o final tanbaw dɔnna. Kabini mercredi don mai kalo tile 8 san 2024 k'a sabu kɛ Real Madrid ale ni Bayern ka match filanan ye. O bɛna kɛ Real Madrid and Dortmund ye. Real ni Bayern ka match kun filanan na Real ye sebaya sɔrɔ Bayern kan ni 2-1 ye. O la matchw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o kɛra 4-3 ye Real garizigɛ la. Sabula match kun fɔlɔ la u farala ɲɔgɔn na ni 2-2 Allemagne ka terrain kan. Demi-finale tɔ kelen dɔ min kun kɛlen don ka Dortmund ale ni Paris Saint-Germain bila ɲɔgɔn na o banna Allemagne garizigɛ la 1-0. Ni match fila ninnu faralen ɲɔgɔn kan o kɛra 2-0 Edin Terzic ka cɛdenw tɔgɔ la. Real Madrid ale kɛra Espagne championnat jɔnjɔn tabaga ye ɲina ni o bɛ jate a ka taligo 36nan ye k'a sabu kɛ Barcelone cilen Girona fɛ. Borussia Dortmund ni olu ka championnat la olu ye 5e ye sisan match 32 talen kɔfɛ. Real Madrid bɛ ka a ka Ligue des Champions jɔnjɔn tago 15nan ɲɛɲini o waati kelen na Dortmund fɛnɛ bɛ ka a ka o competition jɔnjɔn tago 2nan ɲɛɲini. Ni équipe ba fila ninnu na jɔn de bɛna Ligue des Champions jɔnjɔn ta ɲina. O bɛna dɔn juin kalo tile fɔlɔ natɔ stade Wembley kɔnɔ Angleterre jamana kan. Sisan nɔ jamana kɔnɔ kunnafoni a n'a ka kunnafoni bɛ lase aw ma teliya la Abdoulaye Maïga fɛ. Dialogue intermalien pour la paix et la réconciliation nationale n'ale ye sigikafɔ belebeleba ye min labɛnna kɔsa in na an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ale kun cɛra CCB kɔnɔna na jumadon mai kalo tile 10 san 2024 nin sigikafɔ in sen fɛ laɲini caman kɛra ni a dɔ ye ka dɔ fara jamana furancɛ fanga waati kan k'a ta san 2 ka taa bila san 5 la o kɔfɛ Asimi Goyita k'i kanbɔ kalafili nataw la ani tuguni fangaɲinitɔ minnu bɛ Mali la ka dɔ bɔ olu la dɛmɛ min bɛ ta k'a ɲɛsin fangaɲinitɔ ninnu ma ka olu tigɛ ani kolonɛli minnu bɛ yen ni o ye Asimi Goyita, Maliki Jaw, Sadio Kamara, Ismail Wage, Modibo Kone ni Abdoulaye Maïga k'olu bɔ kolonɛliya la ani k'u kɛ générali ye o kɔfɛ ka sigikafɔ dɔ labɛn Mali jamana ni banbaaci maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Jumadon mai kalo tile 10 san 2024 Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa kɔrɔ Laurent Gbagbo ale sugandira a ka fangaɲinitɔ maaw fɛ walasa a ka k'u ka ɲɛmaa ye kalafili nataw la minnu kan ka kɛ san 2025 nata.
a sugandira a ka parti maaw fɛ n'a ka parti tɔgɔ ye Parti des peuples africains Côte d'Ivoire a sugandira olu fɛ ka kɛ ni sigikafɔ dɔ ni ɲɔgɔnye dɔ kɛli ye parti maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Chad ministère min ka baara ɲɛsinnen don u ka kɛnɛya ko ma a y'a laɲini jumadon mais kalo tile 10 san 2024 Chad kɛnɛyaso ɲɛmaa bɛɛ fɛ k'u kana to togo si la maa minnu fagara ani maa minnu jogina kalafiliw la minnu kɛra mais kalo tile 6 san 2024 Chad o maa ninnu hakɛ ka da maaw tulo kan minnu ka baara ɲɛsinnen don ɲinini kunnafoni ani lakɔlɔsili ma. A y'a laɲini nin kɛnɛyaso ɲɛmaa ninnu fɛ tuguni k'u kana to kunnafonidila ka nin maa kofilɛ ninnu jaw ta kɛnɛyasow la k'a sɔrɔ ministère in ka yamaruya tɛ. Ka kɛ ni kunnafonidi sɛbɛn dɔ ye min carila jumadon mais kalo tile 10 san 2024 États-Unis jamana y'a yira k'a bɛna dɛmɛ dɔ don Ukraine ma n'a wari bi t'i jɔ fo $400,000,000 na. O dɛmɛ nin bɛna kɛ degeli kɛlɛ kun kan ani ka kɛlɛkɛminɛnw san k'a di Ukraine jamana ma. Nouvelle Obs y'a yira ko dɔgɔkun 3 kɔnɔna na ko nin bɛna kɛ siɲɛ 3nan de ye États-Unis jamana ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin Ukraine ma. Ni ne bɛ dan sigi aw ni dɔw kibaru la aw ni ce aw ni madali la an fɔ k'aw kan mɛn diɲɛ wagati. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.